Sariya Bulo kanubagaw an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ko aw bisimila aw ka jɛmukan Sariya Bulo kɔnɔna na. An ye layiru ta aw ye k'a fɔ Sikaso an y'a jɛmukan minnu kɛ an b'u tugu ɲɔgɔn na. Ko balilen o bɛ ko sudalen sa bi an y'a ɲɛsin min ma o ye dugukolo ko ye. An ye gɛlɛyaba dɔ kunnafoni sɔrɔ anw ka ni Sariya Bulon kelen numéro WhatsApp min bɛ bila. An ye kunnafoni sɔrɔ ka bɔ San mara la dugu min bɛ wele ko Cɛkelenso. Cɛkelenso ni ale bɛ Ɲanso commune kɔnɔna na San mara la ko gɛlɛya y'u sɔrɔ dugukolo ko la. O ye kibaruyaw kɔni lase anw ma. Anw seko min b'o la o de ye ka gɛrɛ faamaw la walasa ka kuma ta k'a ɲɛsin u ma. Fɛɛrɛ ni wulikajɔ min bɛ se ka kɛ o ka kɛ. An ye kunnafoni jumɛn sɔrɔ o de ye maa dɔw bɛ taa jamana tɔgɔ la ka taa dugulamɔgɔw namarasiraw don a la. N dalen b'a la k'a fɔ aw na kunnafoni sɔrɔ u yɛrɛ na bɔ ka ɲɛfɔli kɛ ko in na. O de hukumu kɔnɔ an ye Sikaso émission an y'a suspend ka na ni nin ye fɔlɔ. Nin bɛɛ lajɛlen kungo ye dugukolo ko in na walasa an ka masala o kan. Ni nin tɛmɛna Sikaso jɛmukanw an na tɛmɛ ni o ye. Babu a bɛna sigi nin kan bi le thème du jour le foncier, conditions et procédures d'expropriation en droit malien. Ka maa ka dugukolo bɔsira a kɛra so ye a kɛra foro ye ka a bɔsi la jamana fɛ k'a bɔsi la tɛmɛcogo jumɛn b'o la tɛmɛsira jumɛn b'o la a bɛ se ka kɛ kun jumɛn ni kun jumɛn na ka nɔgɔ bɔ o la bi k'o kungo n'o ɲɛɲɛ tɛntɛn k'a kɛ aw tigɛ maa welelen o kɛnɛ kan ale de ye monsieur Charles Jara, chef de division législation et contentieux à la direction nationale des domaines du Mali. An n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ bi walasa ni aw an ka bɔ kunba kɔnɔ ka sabu kɛ maa tɛna se anw ma anw ka togodaw la bilen k'a fɔ ko jamana de y'u ci k'u bɛna nin baara in kɛ ka a laban kɛ bengani ye. Aw na tɛmɛsiraw dɔn maa maa bɛ ne ka dugukolo bɛ minɛ la jamana fɛ tɛmɛsiraw b'a la an na bɔ o bɛɛ lajɛlen kalama bi ka sabu kɛ an ka maa welelen sɔɔni an bɛ don babu kɔnɔ walasa ni aw an ka se ka faamuyali sɔrɔ a kɔnɔna na. An b'a fɔ aw ni ce aw ka danaya kurakura la Serifula Jabaramuso kan Sariya Bulo jɛmukan don sɔɔni an bɛ don babu kɔnɔ inshallah. Ka foli ni waleɲumandɔn kurakura aw yɔrɔ ministre min bɛ dugukolo ko kunna bi ni o ye monsieur Abdoulaye Imran Touré an ka foli bɛ se a ma. An kɛlen ka ni kunnafoni sɔrɔ an ye ministre wele o yɔrɔ bɛɛ a ye anw bisimila ministre so la walasa an ka se ka masala nin kan ni ɲɔgɔnna bɛ se ka maa caman sɔrɔ an ka dugu la maa kalannen man ca an ka dugu caman na ni nin ɲɔgɔnnaw kɛra a bɛ kɛ sababu ye kunnafoni bɛna di bi maa tɛna don an n'an hakili cɛ maa tɛna bi an ka jamana tɔgɔ la. O la ministre a ye anw reçoit a ka bureau kɔnɔ ka sɔrɔ gɛlɛya foyi ma don a la k'a fɔ n'i ye don min sɔrɔ na i kana a ɲɛfɔ an ye an bɛ se ka mun kɛ o la an b'o kɛ. Monsieur le ministre foli ni waleɲumandɔn an b'o ta k'o ɲɛsin i ma. N'a kɛra dɔw ye gɛlɛya bɛ don yeli la mais ni dugukolo ko ministre bɛ ye nin cogo in na facilement ne b'a la k'a fɔ hami ni jɔrɔ min bɛ an na caman bɛ sɔn ka b'o la an b'a fɔ nin kɛnɛ in kan. Monsieur Charles Jara babu an bɛ ka sigi min kan o de a b'a fɔ min ma aw ka sariya kuma na ko expropriation. N'ale b'a la k'a fɔ jamana sariya suma yɛrɛ bɛna fɔ yɔrɔ dɔ la ko pour la cause d'utilité publique min ye foroba nafa ye ko maa ka dugukolo bɛ se ka bɔsi la o la an kɔni b'a kuma mɛn mais bi e sɔrɔli y'an bolo o bɛ diya anw ye walasa ka na walawala. Quand parle-t-on même de l'expropriation en droit malien? I ni ce sutura n bɛ a ka téléspectateur bɛɛ fo k'aw yɛrɛ fo fana a ka baara la hakili a ka baara in nafaba de b'a la nin baara in na sabula Sariya Bulo ko ka sariya ɲɛfɔ sariya ye fɛn dɔ ye a bɛ boli mɔgɔ de kan a bɛ boli mɔgɔ minnu kan n'u t'a dɔn a ka gɛlɛn mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn faamu. Min ye ka ɲininkali ye expropriation kun jumɛn de bɛ se ka na n'o ye sɔni an k'o jaabi expropriation a b'a a kɔrɔ de fɔ fɔlɔ jumɛn don an delila k'a fɔ n ko jamana kɔnɔ an ka Mali jamana kɔnɔ bi hakɛ de bɛ mɔgɔw bolo hakɛ ka ca hakɛ dɔ ye min ye o ye hakɛ min bɛ an kelen kelenna bolo an ka marafɛnw kan an b'a fɔ o ma ko propriété. Donc ni moto b'i bolo i ka hakɛ b'a kan ni mobili b'i bolo i ka hakɛ b'a kan dugukolo fana b'i bolo i ka hakɛ b'o kan fana. Maintenant sariya ko o hakɛ in o hakɛ dafalen ka tɛmɛ hakɛ bɛɛ kan. Bon
an bɛ se k'a fɔ ko sariya dɔnnaw b'o de fɔ u ma bɛɛ kelen kan mais ce qui est sûr hakɛ min de don a kɔnɔ fɛrɛlen kojugu i y'a faamu maintenant tigiya an y'o kuma b'o de kan parce que propriété o y'a tubabukan na mais a bamanankan lama o tigiya yɛrɛ de ni hakɛ bɛ ne bolo n'u nana a minɛ a fɔ ko a expropriera hakɛ b'i bolo mais a nana daraki la dangari kɛra a hakɛ la quoi sariya kɛlɛ k'o bɛɛ perepilɛ tigɛ n y'a f'i ɲɛna cogo min ko saradonnaw ko hakɛ min de don tigiya hakɛ a kɔnɔ ka dun ale bɛ sinsin fɛn 3 de kan a fɔlɔ ye jumɛn ye ni i ye fɛn tigi ye i bɛ se ka fɛn fɛn ka di ye i bɛ se ka kɛ i ka fɛn na i ka bolofɛn na mais ni ye n t'a dɔn ni i bɛ ka yɔrɔ in jateminɛ an ko fɛn mais a bɛ se ka kɛ den b'e bolo den bɛ ne bolo mais i tɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ i den na mais bolofɛn b'i bolo fɛn fɛn ka di i bɛ se k'o ko la fo n'a y'a sɔrɔ o kɛwale in tɛ bɛn sariya kɔnɔna na to o ye a fɔlɔ ye a filanan ye jumɛn ye i bɛ se ka i ka marafɛn i bɛ se ka tɔnɔ bɔ donc n'a y'a sɔrɔ so b'i bolo i bɛ se ka bila location na fɛn min bɛ sɔrɔ loyer la o y'a tɔnɔ ye i bɛ se ka k'i ka nafolo ye sabanan ye jumɛn ye i yɛrɛ bɛ se ka dankari k'a la ni marafɛn y'i bolo n'a diya i b'a fili o n'a diya i b'a di nin dɔ la n'a diya i b'a feere donc ni fɛn 3 de bɛ yen ni fɛn b'i bolo i ye fɛn tigi ye o hakɛ 3 dafalen b'i la donc ni o hakɛ kelen ni dankari kɛra la dɔrɔn sariya tɛ jɛn n'o ye donc ni y'an ka sariya sunba constitution n'i y'o ta a sen 13 na n'i ma fili ale ko bɛɛ ni o hakɛ ninnu ka kan wa dankari tɛ se ka k'o la cogo si la fo n'a kɛra sariya ka humu kɔnɔna na hakili ni ala sɔnna ma an bɛna don o babu kɔnɔ a diyara n ye mais sisan monsieur Charles Jara ni an donna nin ka in kɔnɔna na min waleya min ni o bɛ ka kɛ cɛ kelen so Ɲanso mara kɔnɔna na ni ale bɛ san région fɛ o ye mun fɔ an bɛ jɛ an bɛ o sariya dogoliko in nacogo kan o ye mun lase an ma video la an bɛ jɛn k'o la o sariya ko dugukolo tɛna tila dɛ k'an ka foro tɛna tila ko bɛna foro suma ka foro ninnu hakɛ dɔn o nana foro suma o nana CPC an taara foro ninnu bɛɛ taara i ka foro munumunu o taara bamananw b'a fɔ k'a ma bɔ karida ka dɛnɛ sɔrɔ o taara ci bila ka na ko foro ninnu bɛna tila an k'o ma o nana ni kan min ye o kan tɛ nin ye dɛ aw nana ko foro tɛna tila k'a bɛna foro ninnu suma ka hakɛ dɔn a ko non k'o taara ko gouvernement de y'olu bila ka na ko gouvernement k'u nana foro tila an ka ne kumana ka dɛsɛ an ko ni gouvernement bila ka na ɲɛna se ka n t'an ye an bɛna taa o taara se t'an ye dabari t'an ye o nana foro ninnu sisan ko n'i ka foro ye hectare 5 ɲɔgɔnna o hectare 5 in kɔnɔna sisan olu bɛ 2 ta 3 bɛ d'e ma o yɛrɛ nana kɛ foro bɛna se laban ma ta ni hectare 4 de olu bɛ 2 ta 2 bɛ d'e ma o bɛ ka ban kan an musow kɔni ta tɛ dɔwɛrɛ ye an b'an cɛw n'an denw de kɔ n'olu ye fanga sɔrɔ an fana bɛ fanga sɔrɔ n'olu ma fanga sɔrɔ o kuma jɔyɔrɔ t'anw na an denw laban bɛɛ bɛ taa tunga na k'an to yan o kuma ne dugukolo tɔ ne minɛna sɛnɛ bɛ kɛ yɔrɔ min n'o minɛna i tɛna taa diɲɛ fɛ an kɔni ka laɲini u ka bɔ a sira fɛ o de ka d'an ye n'u y'a bɔ a sira fɛ anw yɛrɛ bɛ dugu kɔnɔ yan o don san filɛni tilara san muso bɛɛ ye dɔ sɔrɔ nka anw cɛŋɛrɛso muso an ka dugukolo banna muso kelen tɛ yan min sera ka dugukolo sɔrɔ k'u jija k'u hakili to an fana denw bɛ balo cɛw bɛ balo musow bɛ balo n'a fɔra k'e ka ga kɔnɔ e kan ka hectare 10 sɛnɛ ou bien 20 sɛnɛ sa an yɛrɛ ka ga kɔnɔ 20 bɛ an fɛ mais min dira an ma a tɛ tɛmɛ dɛrɛni si kan n'a fɔra ko o bɛɛ filila o
eti sɛnɛkɛ yɔrɔ sɔrɔ i bɛ balo cogo di anw ta ma gɛlɛn minnu bɛna wuli an kɔfɛ olu de bɛna kɛlɛ olu de ta ka gɛlɛn ne bɔra kuma na. mɛ u nana de ko n'an y'a mɛn k'a fɔ ko foro siɲɛna an b'a minɛ an b'a bɛɛ de minɛ i bolo foyi t'i bolo n'a y'a mɛn k'i y'a dun ye u b'a minɛ na foyi d'i ma o y'i ka foroko bannen ye donc o la an ma se ka jɛ ni sariya min ye n'a sɔrɔ an kun sigira ka sariya fɔ anw ni ɲɔgɔn sariyaw ni ɲɔgɔn cɛ yan n'a kun bɛnna min kan o de kun waleya mɛ u nana n'u ka sariya ye k'a fɔ ko a ye nin kɛ ten a dun n'an dun y'a kɛ an ka a kɔrɔla ye ban kan a tigiw de ban kan tiɲɛ an ma jɛ n'u ka sariya ye o tɛmɛnen kɔ u bɛ na ni papiye min ye n'a sɔrɔ a bɛ kɔntra papiye kɔnɔ k'a fɔ ni sariya de don an kɔni t'a siɲɛ o kan dɛ ne kɔni t'a siɲɛ o kan dɛ parce que n'i y'a siɲɛ a kɛra wajibi kan na n'a fɔra ko don min na k'a fɔra ko an ye sariya min fɔ mun n'a ye sɔnna ka siɲɛ n'i y'a siɲɛ o sariya kɛra wajibi o sariya anw tɛ se k'o sariya siɲɛ. n'i y'a ye ko tɔɲɔlen i b'a sɔrɔ dɔ de ka dɔ tɔɲɔ n'i y'a ye ko bɛnkanni i b'a sɔrɔ dɔ de dɔ bɛnna dɔ kan mɛ ni bɛnna mɔgɔw kan n'i ye k'o lamɛn i ka jija mɔgɔ min tɔɲɔna i ka na i k'o yɛrɛ lamɛn parce que o fana defo b'an ka ko la ni minnu kɛra tɔɲɔlikɛla ye kuma de bɛ taa sɛmɛ olu la minnu tɔɲɔna o tɛ bɔ foyi kalama. an nɛgɛnna ka na baara in daminɛ k'a fɔ n'a kɛra ten a bɛ kɛ ten a bɛ kɛ ten ala y'a kɛ baara in daminɛ cogo min na a ma laban ten bamanan ko kɔ an mɔna kan min kan ko jɛgɛ ma tila an ka dugukolo ko a ma k'an sago ye ni k'i bɛ an ka dugukolo in ta an ka dugukolo fan bɛɛ aménagera k'a di k'a kɛ ko mètre total ye ka na tɔ to nin lɛ dɔrɔn nin kɔnɔ nin dɔrɔn ye an yɛrɛ tun ye laɲini ɲini mun ye bani mɔgɔw fɛ u ka se ka an ta nin yɔrɔ bonya ni tɔw ta ye tari kelen bɛ se ka di dɔ ma yan o bɛ tila ka taa a ka dugukolo sɔrɔ yen fɛ yen mɛ an ka yɔrɔ in tɔni nin dɔrɔn de sisan an kun ye laɲini ɲiniw fɛ ko ni ala sɔnna ma ko a bɛ kɛ an y'a daminɛ depuis mɔti mɛn na dugukolo tilani daminɛ de 2 mai fo ka na filɛ nin an filɛ nin le 30 août la uti kɔni salen kɔni o kɔni b'a jira k'a fɔ sɛnɛya banna fɛn kɔni ma jira an na min b'a jira k'a fɔ a ye laɲini min kɛ ko nin y'a ye an ye laɲini fɛn o fɛn kɛ a si ma bɔ a sira fɛ an dun bɛ dugawu de kɛ a kɔfɛ mankan tan tɛ an bɛna jira ɲɛmɔgɔw la degun min b'an kan ni degun de don n'a bɛ dilan cogo min na k'a dilan ten n'a ma dilan a dilan waati la a mankan tan tɛ an kɔni b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ni tigi bɛ jamana na o k'o kɔfilɛ jamana denw na anw bɛ degun la bi fo ka taa dama tɛmɛ an ka dugukolo ko degun a tɛ se ka ɲɛfɔ ka ban pewu. Voilà, i bɔra k'u ka kuma lamɛn u ye min fɔ a ko in kan hakili la i ye faamuyali sɔrɔ a kɔnɔna na min ye maa wɛrɛ ka taa jamana tɔgɔ la k'a fɔ a y'a aw ka foro di an ka a suma an tɛ ka foyi wɛrɛ k'a la walasa bɛɛ ka foro dan ka dɔn o kɔfɛ tuguni ka tila ka na ko dɔ bɛ bɔ bɛɛ ka foro la kuma laban o de an bɛ ne hectare 5 bolo an bɛ hectare 2 ta o bɛ kɛ fɛn wɛrɛ ye an bɛ hectare 3 d'i ma o ko ninnu aw mun ye domaine ye est ce que o bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ aw t'a la walima aw ka janba t'a la wa. Bon i ka o ɲininkali diyara n ye mais nin cas in hakili la o sera o ye téléphone ci an ma i yɛrɛ ko k'a ni ministre de ɲɔgɔn ye an tɛna se ka fɛn fɔ yan komi sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na mais ce qui est sûr c'est que u ka lasigiden a ye ne wele hakili la dɔ fana bɛ Bamakɔ yan o fila bɛ ne wele an kun ye rendez-vous d'u ma mais ne yɛrɛ an ka lasigiden fana bɛ san ye an ka directeur régional de domaine et du cadastre min bɛ san Jabate n y'a wele ka ban depuis hakili la dɔgɔkun 2 ɲɔgɔn na a bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ sɛgɛsɛgɛliw mana min di hakili la a bɛ se ka fura bɛ se ka sɔrɔ a la n'o de an bɛ yɔrɔ min na an tɛ se ka a fɔ ko a kɛra tan parce que a ma k'an ɲɛna an t'a dɔn a kɛra hukumu min kɔnɔ na n'a sɔrɔ an ka service ye mɔgɔ ci ka taa baara kɛ yen hakili la ko o tun tɛ ko dogo ta ye quoi parce que sɛbɛn u bɛ taa ni mission de ye hors mission voilà. A faamuna o la teliya la an ka waati bilama a bɛ sɔn k'an minɛ kosɛbɛ dɛ an b'a fɛ k'a dɔn n'a fɔra ko expropriation i da sera ma min ye ka fɛn tigiya minɛ la mais an bɛ ka kuma min ka dugukolo ko de don c'est pourquoi an ka thème duguma an y'o de sɛbɛn foncier conditions et procédures d'expropriation en droit malien an bɛ ka kuma dugukolo ta de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɔ dugukolo minɛni b'a la a bɛ minɛ i la ni kun jumɛnw ye kunba jumɛn b'a la les causes mun b'a to a bɛ se ka minɛ i la. Bien o ɲininkali fana diyara n ye n y'a f'i ɲɛna sisan ko an ka sariyasunba min ye constitution ye article 13 ale ko ko dangari tɛ se ka kɛ mɔgɔ si ka hakɛ la
fo n'a sɔrɔ o kɛra sariya ka humu kɔnɔna na mais a y'o sariya sen a y'a perpétré k'a fɔ ko kun kelen dɔrɔn de bɛ se ka y'a la ni mɔgɔ bɛ se ka ni dangari bɛ se ka kɛ mɔgɔ ka hakɛ la o kun kelen dɔrɔn de o ye baara minnu bɛ se nafa bɛ se jama bɛɛ ma à cause d'utilité publique to o kun kelen dɔrɔn de bɛ yen min b'a to état bɛ se ka e ka hakɛ daragi la. o misali dɔ o misali dɔ ye jumɛn ye. o misali ye min ye jumɛn ye a ka ca parce que sariya y'a misaliw fɔ baara minnu bɛ se ka don o hukumu kɔnɔna na sariya y'a bɛɛ perpétré tigɛ n'i taara an ka an ka loi domaniale foncière kɔnɔ sariya sen 192 b'a daminɛ yen a kɛlen bɛ ka bɛɛ perpétré tigɛ misaliya jumɛn ni sira bɛna dilan ni jamana bɛna sira bɔ sira bɛ bɔ dugukolo sanfɛ i bɛ t'a sɔrɔ sira bɛna bɔ yɔrɔ min na i bɛ t'a sɔrɔ mɔgɔw ka foro bɛ yen mɔgɔw ka sow bɛ yen to o n'a ɲɔgɔn wɛrɛ mais sira yɛrɛ fɛn min ye sira tɛ mɔgɔ kelen ta ye o donc la route elle est d'utilité publique donc bɛɛ de ta ye sira ye donc o kama komi bɛɛ nafa bɛ bɔ sira la bon e kelen ka hakɛ kama a fana tɛ se ka bɛn ko o sira o baara bɛ se ka jɔ ou ka tiɲɛ o sabu la o de y'a to sariya b'a yamaru i ka hakɛ in a ka taama ka k'a kan a ka daraki walasa bɛɛ ka nafa o ka se ka sɔrɔ a la fɛn wɛrɛ fana bɛ yen i n'a fɔ ji na cogo ni ji n'a bɛ ji don a ka so kɔnɔ o robinet fana tɛ taa baara dɔ kɔ courant fana b'o la dugu yɛrɛ cɛɲɛli les travaux urbains fana b'o la c'est pourquoi n'i y'a jateminɛ an ka logements sociaux logements sociaux bɛ kɛ waati waati yɔrɔ dɔ bɛ daraki ka bɔ mɔgɔw bolo baara dɔ fana bɛ yen i n'a fɔ sɔrɔsiw ka baara sɔrɔsiw ka sigiyɔrɔw ou bien u mago bɛ yɔrɔ minnu na walasa k'u ka baaraw kɛ kan ninnu donc olu fana baara ninnu olu fana bɛ ta hukumu kɔnɔna na voilà. a diyara n ye mais bi ni an y'a tɛmɛsiraw lajɛ ka kɛ ni sariya ye walasa i ka ko ka i ka yɔrɔ an bɛ ka kuma dugukolo de ka kɛrɛnkɛrɛn na walasa i ka dugukolo ka minɛ i la jamana fɛ o cogo la tɛmɛsira jumɛnw b'a la procédure ani condition. kosɛbɛ voilà donc n ye kuma daminɛ ni an ka sariya sunba ka sariya sen min ye n ko kun min b'a la il faut que a ka kɛ bɛɛ ka nafa kama o y'a fɔlɔ ye a filanan ye min ye sariya sun kelen kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko a man ka kɛ cogo si la k'i ka hakɛ daragi la fo k'a sɔrɔ bɛɛ nafa b'a la mais fo k'a sɔrɔ fana a bɛna daragi ka bɔ e min bolo fɛn ka di e ma a kun kɔrɔ an b'a fɔ o ma ko indemnisation donc n'i y'a jateminɛ procédure in ye sigiyɔrɔ 3 de quoi fɔlɔ bɛɛ ka nafa sɔrɔ sira utilité publique o y'a fɔlɔ ye a filanan il faut que fɛn ka di e ma fana a fɔ o ma ko indemnisation o fana procédure fana b'a damana ani n'o bɛɛ kɛra waati min na yɔrɔ bɛ sɔrɔ ka minɛ la a fɔ o ma ko expropriation donc an bɛna essayer ka ni 3 de walawala n t'a dɔn ni waati b'a en permettre k'a kɛ très bien an bɛ dɔɔnin fɔ a la donc n ko bɛɛ ka nafa sɔrɔ sira utilité publique o kan ka kɛ fɛn ye min bi latigɛ fɔlɔ faut que sɛbɛn dɔ de ka bɔ k'a fɔ ko baara min bɛna kɛ nin ye nin bɛɛ ka nafa sɔrɔ sira baara de a bɛ fɔ o ma ko déclaration d'utilité publique donc o ti kɛ yɔrɔ si ni conseil ministre tɛ président a ka ministre olu de b'o sɛbɛn ta k'a fɔ ko an b'a fɛ ka sira bɔ ka taa aw ka dugu la par exemple Kɔlɔnjɛba voilà Kɔlɔnjɛba donc sira in a nafa bɛ se bɛɛ ma donc u bɛ décret ta ni décret tara donc sisan kɔni parce que ko an y'a fɔ ko kuma daminɛ na ko il faut que o condition de ka sabati walasa ka se ka e ka hakɛ daraki la maintenant sisan ni conseil ministre ye sɛbɛn ta donc yɔrɔ o condition o dafara o yɔrɔ in o kɔni o minɛn falen don maintenant minɛn fara maintenant hakɛ minnu bɛ yen minnu kan ka daraki parce que n'a fɔra ko ka bɔ yan ka taa Kɔlɔnjɛba jɔn ni jɔn de bɛ yen fo k'o bɛɛ jateminɛ fɔlɔ donc déclaration mana kɛ a bɛ se ka kɛ déclaration yɛrɛ kɛtɔ la mɔgɔ minnu ka hakɛ bɛ yen mɔgɔ minnu ka dugukolo bɛ yen mɔgɔ minnu ka yɔrɔw bɛ yen o bɛ se ka kɛ déclaration kɛtɔ la yɛrɛ la donc ni conseil des ministres bɛ ka décret ta
u bɛ se ka mɔgɔ minnu ka yɔrɔ bɛna touché u bɛ se k'o kɛ a bɛ se ka fana déclaration dɔ bɛ kɛ DEP la décret bɛ bɔ maintenant ni décret bɔra tuma ministre bi sɛbɛn dɔ ta an b'a fɔ o ma ko arrêté de cessibilité o arrêté de sisan bi minnu ka yɔrɔ bɛna minɛ o décret o arrêté in b'o o bɛɛ lisi bɔ walasa mɔgɔw ka dɔn k'a fɔ ko i ka yɔrɔ b'a la i ka so bɛ se ka kala i ka foro bɛ se ka kala i ka foro bɛ se ka kala i ka so bɛ se ka kala i y'a faamu maintenant n'o kɛra mais sɔni o arrêté ka kɛ sariya ko ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ fɔlɔ an b'a fɔ o ma ko enquête publique et contradictoire dɔw ko ma ko enquête commodo incommodo mais c'est la même chose donc enquête bɛ kɛ fɔlɔ ni enquête bɛ kɛ sɛbɛn bɛ bɔ ka taa bila mairie la walasa mɔgɔw ka bɔ comme a fɔra ko bɛɛ ka bɔ a kalama a bɛ se ka kɛ e ka yɔrɔ b'a la mais i t'a kalama donc ni liste bɔra ou bien sɛbɛn bɔra i ka bɔ a kalama k'a fɔ ko i ka yɔrɔ b'a la i bɛ se ka wuli ka na i y'a faamu donc o sɛbɛn bɛ taa mairie la a bɛ taa commandant fɛ yen sous-préfet ainsi de suite taa olu fɛ yen ka nɔrɔ tile kalo 2 60 jours donc o kun ye pour que mɔgɔw ka na k'u ka hakɛ k'a fɔ ko nin hakɛ bɛ n bolo i y'a faamu donc o ye a kun fɔlɔ ye déclaration kɛra arrêté bɛ kɛ minnu ka yɔrɔ bɛ yen o bɛ dantigɛ o liste bɛ bɔ i y'a faamu maintenant n'o kɛra tuma dɔ la fɔ an bɛ yɔrɔnin dɔ fɔ ni a fɔra ko baara dɔ bɛna kɛ yɔrɔ dɔ la i b'a ye tuma caman fulaw ka teli ka kɛ bɔbɔw ni baara yɛrɛ sɔnni baara ka daminɛ dɔw bɛ t'u ka i b'a sɔrɔ a tigi ma i b'a sɔrɔ foro b'a bolo fɛn dɔ kɔni b'a bolo mais a ma foyi k'a la fɔlɔ mais komi a b'a dɔn k'a fɔ ko baara bɛna kɛ yɔrɔ bɛna minɛ a tɛ ka taa so kelen jɔ a kɔnɔ soden kelen ɲɔgɔn na a caman de bɛ yen sariya ko tɛ bɛn une fois que ni ministre ka sɛbɛn n'o taara ka ban dɔrɔn san kelen kɔnɔna na mɔgɔ man ka jɔli kɛ tuguni yɔrɔ ninnu na voilà donc o ye fɛn kun fɔlɔ ye procédure kun fɔlɔ ye filanan jumɛn ye n y'a fɔ n ko a sarati fana ye jumɛn ye faut que fɛn de ka di mɔgɔw ma yɔrɔtigiw ma k'aw kɛ a nɔnabila ye o de ye indemnisation yɛrɛ ye o tɛ fɛn wɛrɛ ye i ka yɔrɔ a bɛ jateminɛ de i ka yɔrɔ bonya hakɛ a valeur bɛ jateminɛ a kan ka bɛn wari hakɛ min kan ka bɛ se ka di i la walasa k'a minɛ la o de ye indemnisation maintenant o bɛ se ka kɛ cogoya fila de la a fɔlɔ ye jumɛn ye o ye État n'a tigi bɛn fɛn dɔ kan an fɔ ka amiable a ma se a ka taa tribunal la a ma se ka taa juge fɛ yen i bɛ na dɔrɔn ministère la commission dɔ sigilen bɛ o kama a bɛ kuma k'a fɔ an bɛ bɛn fɛn dɔ kan n'o kɛra a fɔra a banna donc a yɛrɛ bɛnna bɛn wari min kan o bɛ sɛbɛn kɔnɔ o bɛ taa homologation na pour que ka o fana valider mais o y'a fɔlɔ ye filanan fana ye jumɛn ye peut-être a bɛ se ka kɛ commission ye baara kɛ walasa ka wari hakɛ dɔ fɔ ou bien nɔnabila hakɛ dɔ fɔ mais bɛn ma k'a kan a bɛ se ka taa tribunal la tribunal b'o jate k'a fɔ bon nin de kan ka d'i ma. a faamuna monsieur Charles Jara a diyara n ye kosɛbɛ n dalen b'a la k'a fɔ procédure in an bɛ nin k'a dama émission ye mais sigi kunba dɔ bɛ bila min kɔnɔ o de ye maaw b'u yɛrɛ ye nin ko in kɔnɔ i n'a fɔ se kɛra an ka dugu min ma n'o ye Ɲanson commune ye se kɛra dugu min ma cɛ kɔnɔ i n'a fɔ Cɛkɛlɛnso n'a ɲɔgɔnna ninnu maaw b'u yɛrɛ ye a kɔnɔ k'a fɔ n tɛ jamana ka minɛli sira kɔni ye minnu kɛra bi ka babu kun cɛ waati ye an minɛ tigɛ ma ka babu kun cɛ e bɛ ladilikan jumɛn lase maaw ma de façon générale usagers bɛɛ lajɛlen ma walasa sariya ka bonya. bon sariya bonyali ye hakila wajibi de an bɛɛ kan maliyɛn kelen-kelenna bɛɛ kan mais min ye usager yɛrɛ fanfɛla fɛ parce que an fana b'an ka baarakɛyɔrɔ la n'an bɛ baara kɛ olu de ye a bɛ se ka kɛ i n'a fɔ nin kɛra cogo min na kunnafoni dɔ bɛ yen an t'a kalama donc n'an bɔra kalama hakila a kan ka tɛmɛ sira min fɛ an b'o sira taama ne yɛrɛ y'a jateminɛ depuis i y'an wele nin cas in na an ye hakilikajɔ bɛ sen na hali bi donc k'an labɔ kalama n'i ta ka mɔgɔ bɛ taa yɔrɔ la ko façon na a ka ca ala fɛ a tɛ kɛ dogo la yarɔ n ye dɔɔni fɔ procédure kan k'a fɔ ko fɛn min de don bɛɛ kan ka bɔ a kalama c'est public et contradictoire o kɔrɔ jumɛn bɛɛ kan ka bɔ a kalama non seulement bɛɛ kan ka bɔ a kalama mais hali n'e ma jɛ ni a ye jamana b'i wolo i ka wuli ka se sariya tigila ma k'a fɔ k'i ma jɛ ni nin ye i
e ka muna i ma jana ye i be fana fɔ ta kɛ kun yo de ta fam donc maintenant nan ta kalama a gele an ga se ka a ɲɛnabɔ donc ya an fɔ cogo min na ministre kɔni a y'a reçoit an fana ka mɔgɔw depuis 100 o bɛ ka enquête kɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛna kɛ ka min di ni ala sɔnna ma an b'o fɛ mais kuma laban na hakili an bɛ an kan ka foli kɛ aw yɛrɛ la fɔlɔ a ka nin émission na an bɛ foli kɛ lajɛlikɛlaw bɛɛ la fana an bɛ foli kɛ an ka ɲɛmɔgɔ la ministre y'a fɔ i ka kuma daminɛ na ministre y'a n'an ka directeur a n'an ka baarakɛla bɛɛ ala k'an bɛɛ ɲɔgɔn amina yarabi a diyara n ye an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i jara o de bɛ dansigi bi jɛmukan sariya bulon na hakilina kun sigira nin kan foncier conditions et procédures d'expropriation en droit malien maa welele M. Charles Jara chef de division législation et contentieux à la direction nationale des domaines du Mali an ale tun bɛ masala la nin hakilina in kan n'ale m'a la k'a fɔ caman faamuyala a kɔnɔna na ministre an bɛ segin k'a fɔ ka waleɲuman dɔn n'ale m'a la k'a fɔ ni nin ko ninnu kun n'a ɲɛɲɛ tɛntɛra ka fɛn bɛɛ kɛ tuma min na jɛmukan wɛrɛ an n'o sigi an ka WhatsApp numéro o de bɛ aw ka bila la o bɛ kɛ sababu ye an bɛ bɔ aw ka degun kalama ka dɔw ta ka na ni maa wo ye minnu ka baara ɲɛsinnen ma sariya ye mun fɔ a la ni dungɔ tɛ sariya ye mun fɔ a la walasa k'o fɔ ka nɔgɔ b'o la pewu aw garijɛgɛ kun ye nin bi WhatsApp numéro ale bɛ aw ka bila la saga ni waati don wɛrɛ ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ Sikaso jɛmukanw an bɛ tɛmɛ ni o ye don wɛrɛ min ye Sikaso maire ye Kalifa Sanogo an n'ale don nataw la an n'ale na ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka masala o kan ne b'a fɔ a k'an m'o la don wɛrɛ salamu alaikum warahmatulahi taala wa barakatuh